kolo kelen di ma sisan dɔrɔn e b'a fɔ ko k'a sɔrɔ kolo kelen ne b'a di ma sisan wallahi suma wallahi a kɛ wa tuhibuna al-mala hubban jaman a sɛbɛ 700 ani 70 ani 7 i ka ndiŋɛ buuri ɲini k'a k'a la i k'i ko a la tile 7 mɔriden n'i ma sɔrɔ kɛ i kana daji tugu ŋɛ la wa tuhibuna al-mala hubban jaman y'a fama dai wa tuhibuna al-mala hubban jaman 700 70 ni 7 taa ndiŋɛ buuri ɲini k'a k'a la i k'i ko tile 7 billahi tala dalu tɛ ka watumu dɔngo ni fɛngo la o b'a la o de b'a la nka a ma se o ma no secret de bɛ koninw na o la bi mun kɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ugulika i b'i jɔ ye i b'a wurudi 111 dɔ bɛ na fɔ a tula saraka b'a la saraka ye mɔgɔ yɛrɛ seko de ye mais ne de ko ne de t'a kɛ ni sagajigi kanfin cɛ ne tɛ saraka ye mɔgɔ seko de wallahi o don i y'a faamu wa saraka ne y'a f'i ye ni ye subhanallahi min f'i ye subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah ma f'i ye ne ka karamɔgɔkɛ de ye kalan na karamɔgɔkɛ min n'a tɔgɔ tɛ fɔ maa ye nin waati in na i y'a faamu awa n'i y'a fɔ dɔrɔn maliya aw bɛ taa nɔfɛ ne ka ala minɛ sara karamɔgɔkɛ hali o don ko dɔ bɛ ka fɛlɛni dɛ na tila wallahi ka karamɔgɔkɛ y'a y'i sɔn dɛ ne ko jamana yɛrɛ jumɛn mɔgɔ de don a bɛɛ dala ta an do kuma de la ta wala ne da ti n'a fɔ sa ni jamana ye mɔgɔ don wa papa na i ti n'o sɔrɔ o to yen ni a fɔtɔ mɔgɔ ye kɔni a b'a sɔrɔ danaya tɛmɛna niveau dɔ kan walima n'i y'a sɔrɔ n den bolo walima n dɔgɔnin nka hali n t'an den dɔgɔnin fɛn fɛn n t'a fɔ kuma tɛ n den ma mais wallahi suma wallahi cɛ min ye nin dalilu di ma ala mina siraha dalilu di ma billahi mɔri don mɔriya dama tɛ dɛ avion b'a bolo a tɔgɔlata a ka bon hakili ma n'a mago bɛ jamana min na ale bɛ ne bɛ se ka misali min ye ne tile n'a tile ma bɛɛ ma o y'a lagale Hamidu Soso yɔrɔ avion kun tɛ Hamidu fɛ mais avion dɔ bilalen kun don Hamidu tɔgɔ la diɲɛ yɔrɔ ka d'a a bɛ don ala ka taa ye Nigeria ka dɔ fɛ yɔrɔ ka d'a ye Hamidu Soso de ye Seku Tijani ka kaburu san k'a di Seku Tijani bɔnnaw ma billahi salatul fatiha al-fatiha lima gulika don wallahi suma wallahi al-fatiha lima gulika don Sontan mɔden dɔ bɛ yen a ma sa fɔlɔ da bɛ yen a ko Amidu taara u sɔrɔ ye min kɛ a ko a y'a dɔn ko maa o maa ye Sontan mɔden ye a ye mobili san ka di u bɛɛ ma al-fatiha lima gulika don ne bɛ ka balo ne bɛ ka fɛn dɔ de f'i ye ne b'a fɔ dɔrɔn Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatiha lima ugulika ne b'a 12 kɛ ka ala minɛ siraha 70 kɛ ka ɲɛda salo ka wuli ka taa n ka ci fɛ hali bi sali fana na n kɛlen na alikuranɛ na ne y'a kɛ yanni ne ka se 70 ma n ko dumuyala ka min a nana min di a b'a da don a bɛ se ka kɛ a bɛ n ka layifu bilɛ yanni n ka se 70 ma o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ nana ne ka wurudi tigɛ ko hɔn Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatiha lima ugulika ne b'a 12 kɛ 11 b'a ye dɛ mais 12 kɔrɔ b'o la fɛ n b'a bɛɛ fɔ aw y'a fɔ ko a tila he ko 11 hira ko 12 fɔ n bɛ 12 kɛ kun min na o ye ala tɔgɔ dɔ de bɛ n bolo ala minɛ saraha la 12 de tugulen don o la mais n ye 11 min d'aw ma o n'o sira tɛ kelen ye n ye 11 min d'aw ma o ye furuko farakata sira ye maa min y'u di yan maa kelen dɛ i y'a faamu maa min ye salatul fatiha al-fatiha lima ugulika di ne ma ani min ye 12 ye ni ala minɛ saraha di ne ma olu tɛ maa kelen o tɛ jamana kelen min ye nin fɛn al-fatiha lima ugulika di ne ma a tigi fatura suraka don a tun bɛ Moritani mara la se tun b'a ye an ye karamɔgɔkɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na ne de y'ale ka mɔriden 3 labɛn mɔriden ninnu fa taara ka taa o taara fɔ fa de ye ko bɔn an taara karamɔgɔkɛ fɛ a ko k'a b'a an ka ladalu la ko nka k'an ka na ni 3 ye mɔriden ninnu u fa taara juru ta bɛndeya la bangi dɔ Sɛnɛkɛlaw ka bangi tɛ bɛndeya ya a taara u ka denkɛ ninnu ka juru ta bɛndeya la 9 k'a d'u ma ko a ye taa
wallahi billahi ya fama ala gaje sabe karamɔgɔ filɛ ni caman tɛ domini kɔnɔ quoi u ma da la quoi fa de taalen filɛ milieu 9 juru ta k'a jigi da ala kan k'a da mɛ karamɔgɔkɛ la billahi k'a da denw ma milieu 9 k'a taa dalu kan a y'a kɛ den minnu i b'a dɔn a woloden ye kelen fila y'a dɔgɔmuso denw ye k'u ka taa dalu kala u taara dalu kala u bɛ taa don min na u ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u bɛ taa don min na u ni ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye o y'a sɔrɔ an ka seguka dɔ fana bɛ yen o nanen don a y'o labila o don parce que o ma d'a ka dalu la a y'o labila karamɔgɔkɛ in y'o labila a billahi cɛ ko k'a bɛ sɔsɔli kɛ min kan ko wa e taara a ka dugu la i ye nin kɛ i ye nin kɛ cɛ de nana a ka kɛ i n'a fɔ ale ma dalu ma dafa ka da ale ma quoi yɔrɔ o ci de y'o ye o tɛ hindu dɔnnaw ya hindu dɔnna ci bɛɛ ye ha ma dafa dɛ kolojan ma dafa dɛ kelen b'a jɛ non karamɔgɔkɛ ko ne ma hindu d'i ma a ma kolojan d'i ma a dafara a ma dafa ne ye min sɛbɛn ka d'i ma dɛ e tun t'o dɔrɔn de kɛ a taara yira mori wɛrɛ de la ko k'a ma dafa i y'a faamu bon mun nana kɛ sisan n'u fa u ma sa fɔlɔ n bɛ ka mori minnu fɔ u ma sa u ma sa hali a bon saya ye ala ta ye mais 2024 in kɔni kɔnɔ n ye kelen ye ɲɛ na n ye kelen ye ɲɛ na voilà ɔ an taara ɲɔgɔn sɔrɔ ye min kɛ karamɔgɔkɛ sura karamɔgɔkɛ ko k'u nana kɔ a ko a ye wari sɔrɔ a ko an fa ye juru ta ka n'a d'a ma a y'a sigi ka yɛlɛ awɔ sura karamɔgɔkɛ a y'a sigi ka yɛlɛ wallahi nin ye ne sɔrɔ ye a yɛlɛla a ko a fa dalen don ala la wallahi m'a fɔ ko a ye ne ka nin zikiri in d'u ma dɛ mais a ye dalu d'u ma u taara cɛ in yɛrɛ woloden cɛ in woloden a taara jamana min aw ka jamana don Côte d'Ivoire ale ka karamɔgɔya fɔlɔ bɛnna yen ma a ye kalo 2 ani tile 10 de kɛ a nana 40 di a fa ma a wolofa ma a wolofa ma a ma sa dɛ ne teri don parce que n b'a fɔ n teri don cogo di wallahi hali a bɛ ne wele ka ne ɲininka a tula bon ne mago bɛ nin fɛn de la a tula ne mago bɛ nin fɛn de la ne fɛnɛ b'a wele kuma dɔw la karamɔgɔ a bɛ tan nin bɛ tan nin cɛ karisa ka nin baara in bɛ n bolo an b'a kɛ cogo di an bɛ ɲɔgɔn wele mais cɛ yɛrɛ la sisan an bɛ ni ka kalo 4 ɲɔgɔnna bɔ i y'a faamu a billahi a tako fɔlɔ karamɔgɔkɛ nin y'a labila ni dalu ye wallahi billahi a tako fɔlɔ nana 40 d'a fa ma fa min ye 9 juru ta BND la k'a d'a ma fa ye ma sa a ma sa a bɛ miɲanga dugu la ye n da ye ne y'a fɔ ten sisan a b'a faamu i y'a faamu o tuma na mun y'a kɛ danaya o la ne n'o cɛkɔrɔba in de ye ɲɔgɔn ye a ko ne ma ne de safɛ n'i ko ka ne bɛna fɛrɛ a ma cogo di a ko bamananjɛ ne ko awɔ n ko ne ye bamanan ye n ko mɛ n k'aw y'aw mara i y'a faamu parce que n ko ne ba ye kulubali de ye n ko ala ye ne sigiyɔrɔ bɛɛ bamananw ma a ko walayi a ko n bɛ ka tulonkɛ de k'i fɛ a ko ɲɔ tɛ e ye mɔgɔ min bɔnna ye ne b'a dɔn a ko e ye Sɛki Amadu bɔnna ye billahi taalahi a y'a fɔ ne ko ne ye Sɛki Amadu bɔnna ye n ko mɛ ala y'an sigiyɔrɔ bɛɛ bamananw ma n ko ne ba ye bamanan ye ne tɛ filakan mɛn i y'a faamu wala ne tɛ filakan mɛn n ko mɛ n'i bɛ se ka min kɛ n ye i b'a kɛ n ye ne ma deli k'a fɔ a ye n ko ne ye ba 7 fa n ko ka saga k'a segin n'a ye o mɔrikɛ ka ko tiɲɛnen de ne taara nin karamɔgɔkɛ nɔfɛ o ne taara nin nɔfɛ ma taa nin nɔfɛ ko mɔriya kɛ dɛ ne taara n k'a ka balo yɔrɔ de yira n na a ye balo yɔrɔ min yira n na ne don Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma gulika ni dugu jɛra ni tɛ se ka caman kɛ 11 kɛ kana suratul Fatih bɛɛ wurudi dɛ o y'i kelen k'a kɛ tɔrika sira ye n ka da tɔrika sira ma n ka bɛ n ka sigiri sira ma a dɔ b'a fɔ a ye sɔli in tigɛ sɔli in tɛ kuranɛ aya ye dɛ Allahumma salli ala sayyidina suratul Fatih tɛ kuranɛ aya ye dɛ n'a ka di ye a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jɔyɔrɔ de bɛ kuma o la o ni jɔyɔrɔ tɛ kuma o na a bɛ ɲɛnabɔ wa o tuma na ne ma suratul Fatih d'i ma tɔrika sira fɛ dɛ ni tɔrika sira dɔ ne y'o f'i ye 12 filɛ nin 11 filɛ Seko Burama filɛ nin karamɔgɔ Hayidara filɛ nin a bɛɛ ye tijaniyaw ye nka i mago bɛ Ayatollah yɛrɛ de ka tijaniya n'a ka kadiriya la wa o y'i kungo ye n di n'o f'i ye ne fa ye kadiri ye ne karamɔgɔ ye tijaniya ye alhamdulillah n ka arifu sera kan n ka arifu o kɔrɔ ye ala dɔn sera kan Sharifu Usmani Madani Hayidara n'i kɛra n fɛ o kan i bɛ kɛ n fɛ o kan n'i banna fɛ taa ni yɛrɛ ye nka i bɛ nin na sa i bɛ nin na o bɛ ni ala cɛ walima n y'a minɛ Seko min bolo nka kɔni
ikon ba do ko nda wahabiya ko ni wahabiya te ka kɔlɔsi saba gulo koy ka kelen gulo ka orange gulo ka teleseli mina ka malteli mina wahabiya te se ko ke numero jolen do lu gulo ala ka ambe sama o tuma salatul fatin ni